Anula an balimakɛ don Amadu Bamiya an nana bi tuguni ka bɔ ka video kɛ i n'a fɔ kɔrɔlen an b'a kɛ cogo min na, ka to ka bɔ ka ladilikanw di ka ɲɔgɔn informer pour que an bɛ se ka ɲɔgɔn bilasira cogo min na bonya kɔnɔ ani karama kɔnɔ. N y'o fɔ an bɛ to ka bɔ kuma ni kuma ka to ka tariku kɛ, tariku minnu n'u lamɛnni ka di an tulo la, nka o tɛmɛnen kɔ fana an bɛ se ka nafa wɛrɛ sɔrɔ a la n'o de ye parce que an bɛ leçon de vie o de bɛ tariku ninnu kɔnɔ. Donc n'an y'o fɔ a leçon a bɛ se ka an nafa don n'a nataw la. Donc an bɛna bɔ bi tuguni ka tariku wɛrɛ bɔ, tariku mun n'a bɛ kuma npogotiginin dɔ ale n'a fakɛ o ɲɛna kamalenin dɔ de ma, kamalenin ni a ba banabaatɔ de tun b'a bolo. Donc u ɲɛna o ma. Tariku yɛrɛ nafa kama an b'a ɲini aw bɛɛ lajɛlen, an b'a ɲini mɔgɔkɔrɔw fɛ u k'u abonner an ka chaîne na, u ka video liker, u ka cloche de notification fana activer. O kun ye walasa n'an ye video bila kuma o kuma a bɛ se k'a sɔrɔ teliya ani nɔgɔya la cogo min na. Donc ni commentaire bɛ minnu fana fɛ olu fana bɛ se k'u bila commentaire la bonya kɔnɔ ani karama kɔnɔ. N y'o de fɔ toujours fɛn o fɛn n'an b'a kɛ an k'an jija ka kɛ bonya ani karama kɔnɔ. Donc an ka nafa bɛ o de la. Donc a ka to video fana daminɛ na f'a laban o kun ye pour que a bɛ se ka faamuyaliba sɔrɔ tariku la cogo min na, parce que n'i ye partie dɔ lamɛn ka dɔ to i bɛna ye k'a fɔ wagati dɔw la faamuyali bɛ gɛlɛya, mais n'i y'a bɛɛ lamɛn i bɛna a faamuya. Donc a bɛ se ka video partager fana pour que mɔgɔ wɛrɛw bɛ se k'a sɔrɔ cogo min na a bɛ se k'u nafa, parce que n'i y'a mara i kelen a bɛ kelen de nafa, mais n'i y'a partager i b'a ye mɔgɔ wɛrɛw bɛ se k'a sɔrɔ a b'u nafa. Donc nafa bɛ o bɛɛ la. Donc an bɛna don an ka sujet yɛrɛ la. N y'o de fɔ an bɛna kuma npogotiginin dɔ ale n'a fakɛ u ɲɛna kamalenin dɔ de ma, kamalenin min n'a ba banabaatɔ tun bɛ a bolo. Donc nin kamalenin mɔgɔ de tun don, a fa banna nka ba bɛ a bolo. Bon a yɛrɛ tun ma kɔrɔbaya kosɛbɛ, a ba in banabaatɔ fana de bɛ a bolo. Donc ba in banabaatɔ bɛ a bolo, ba in ɲɛ jɔyɔrɔ a ye, ba in jigi y'a ye, parce que ba in de ye ale jigi ye, nka ni dɛsɛ nana parce que bana ye ba dɛsɛ, donc ba ɲɛ jɔyɔrɔ ni ba jigi bɛ kɛ ale de ye. Donc o cogo la petini nana ba degunnen fanga t'ale la ka taa baara kɛ ka se ka na a ba furakɛ. Donc a ye solution min ye a kɔni taara dugu kɔnɔ ka taa fura feere yɔrɔw la. Donc a taalen fura feere yɔrɔw la a taara a ye dɔ ka fura de suɲɛ, muso dɔ. Donc a kɛlen k'o ka fura suɲɛ a y'a essayer k'a bɛ taa ni o ye pour que ka t'o di a ba ma, ba ka o yɛrɛ furakɛ ni o ye. Donc o kɛlen ala y'a kɛ a ye min ka fura suɲɛ o tigi ye a ye. Donc o tigi kelen k'a ye an m'a ye nin yɔrɔ la a ye suɲɛni kɛ, suɲɛni man ɲi. An b'a ɲini bɛɛ k'i yɔrɔ majanya ka bɔ suɲɛni na, suɲɛni man ɲi. Donc a ye suɲɛni kɛ a tigi ye a ye, nka a y'a kɛ lahalaya min na dɛsɛ bɛ mɔgɔninfin bila ko bɛɛ la. Donc a kelen ka a tigi y'a ye, a tigi m'a ɲininka, a tigi kɔni nana a y'i ka fura minɛ a la, a y'a ci k'a kɔrɔfɔ k'a lagosi ka ɲini k'a fili. O kɛlen a digira petinin na kosɛbɛ, petinin y'i kun masuli a bɛ ka kasi, a maloyara. Donc komi fura feere yɔrɔ in na u mɔgɔ caman de bɛ yen minnu bɛ fura feere. Donc cɛ dɔ bɛ yen cɛkɔrɔba kun don ani a denmusonin fana bɛ yen. Donc olu de ye petinin ye, u gɛrɛla la hinɛ y'u minɛ. Donc fa in ye petinin ɲininka ko karisa k'e kun ye fura in suɲɛ k'i kun bɛ taa di i ba de ma, i ba de man kɛnɛ wa? Petinin ko awɔ k'ale ba de man kɛnɛ, se t'a ye dabali t'a ye. Bon se wɛrɛ foyi tɛ ale fana ye ka se k'a ba furakɛ. Donc o de y'ale bila nin na, n'o tɛ suɲɛni t'ale jogo ye. Donc o fɔlen a hinɛ ye cɛkɔrɔba in minɛ, cɛkɔrɔba n'a denmuso bɛɛ. Donc cɛkɔrɔba ye fura ta k'o di a ma parce que cɛkɔrɔba in yɛrɛ kun ye fura feerela ye. Donc cɛkɔrɔba kelen k'o fura di a ma, a ye fura in minɛ a bɛ ka taa. Denmuso in fana ye a wele k'a lajɔ ka dumuni dɔw fara fura in kan k'a d'a ma k'a ka taa di a ba ma, a k'a ba la dumuni, a ka fura in fana di ba in ma pour que ba bɛ se ka kɛnɛya cogo min na. Petinin ye o minɛ a taara di ba in ma. Ba in ye dumuni kɛ ka fura ta, ala y'a kɛ a kɛnɛyara. Donc o kɛlen kɔ san 30 o tɛmɛnen kɔ
ala nana fonni de kɛ cɛni kada kamaleni kada ka kamaleni ni kalanden a tilara ka kalan na ka diplôme baw sɔrɔ fo ka kɛ docteur ye bɛ docteur baw la donc o kɛlen o san 30 kɔnɔna na ala nana kɔrɔsi cɛkɔrɔba min ɲɛna ma cɛkɔrɔba in fana kɔrɔla kosɛbɛ a dɛsɛra baara la a denmuso de tun bɛ feere kɛ a kɔ donc o kɛlen a b'a dɔn kɔrɔ fana y'a damana bana ye kɔrɔbanaw de nana wuli cɛkɔrɔba in fɛ ka na cɛkɔrɔba in bana donc o kɛlen cɛkɔrɔba banana u ye cɛkɔrɔba furakɛ ka dɛsɛ fo ka na u bolo dɛsɛ fo bana nana se yɔrɔ dɔ ma ordonnance dɔ dir'u ma a y'a sɔrɔ cɛkɔrɔba n'a denmuso bɛɛ bolo dɛsɛra donc ordonnance nana d'u ma u taara dɔgɔtɔrɔso la dɔgɔtɔrɔso min ni o ɲɛmɔgɔ tun ye kamaleni min n'u ɲɛna fitinin ma donc o ɲɛmɔgɔ tun ye o ye o kɛlen u ye ordonnance di npogotiginin ma a sɔrɔ a fana kɔrɔbayara donc ale kɔni a ye ordonnance minɛ a bɛ k'a lajɛ a bɛ kun firifiri a bɛ kasi se t'u ye dabali t'u ye donc a hinɛ nana ɲɛmɔgɔ in fana minɛ ja ɲɛmɔgɔ in ye a dɔn mɔgɔ min don a ye cɛkɔrɔba dɔn a ye denmuso in fana dɔn donc a kelen k'o dɔn a y'a to fo muso kun birilen muso sunɔgɔlen donc a gɛrɛla muso la ka ordonnance minɛ k'a lajɛ a lajɛ wari hakɛ min bɛ a la donc a y'o wari hakɛ ka o di o bila muso kɔrɔ ka sɔrɔ ka papier dɔ sɛbɛn k'a yira k'a fɔ ko ale de ye fura in san cɛkɔrɔba in ye pour que cɛkɔrɔba ka se ka furakɛ ko a y'a kɛ parce que u ɲɛna ale ma don tɛmɛnenw na donc u ɲɛna ma cogo min na a sɔrɔla ka don histoire la k'o sɛbɛn lettre kɔnɔ k'o bila wari kɛrɛfɛ donc muso kununnen muso nana ye wari bɛ a kɔrɔ papier dɔ sɛbɛnnen don wari in kɛrɛfɛ donc a nana papier in ta ka papier in kalan a nana kɔnɔ ko dɔn a nana dɔn k'a fɔ ko u delila ka ɲɛ denmisɛnnin min ma san 30 seginnen kɔ o kun ye docteur in de ye donc ale de ye wari in bila pour que a bɛ se ka cɛkɔrɔba la furakɛ a sɔrɔla k'a fɔ ko ɲuman sara tɛ ban donc cɛkɔrɔba ni kisira nin cogo la parce que cɛkɔrɔba furakɛra u na bɔ dɔgɔtɔrɔso la après u nana dɔgɔtɔrɔkɛ ɲini ka taa foliw kɛ a la ka na cɛkɔrɔba yɛrɛ fana ala y'a kɛ petini a ma dan furakɛli in dɔrɔn ma a nana to ka cɛkɔrɔba ka traitement ta en charge jusqu'à ce que cɛkɔrɔba kɛnɛyara donc adamadenya donn'u cɛ a kɛra i b'a fɔ balimaya donc nin de tun ye histoire an y'a kanu ka min bɔ bi bon an bɛ leçon jumɛn sɔrɔ nin histoire kɔnɔ o de ye k'a fɔ mɔgɔninfin n'i bɛ ɲuman kɛ ɲɛnamaya kɔnɔ kana kɛ k'i jigi da fɛn kan parce que n'i ye ɲuman kɛ k'i jigi da fɛn dɔ de kan i b'a ye k'a fɔ nimisa bɛ se ka bɔ a la nka n'i ye ɲuman kɛ ala kama ka ɲuman kɛ parce que i b'a dɔn k'a fɔ i kan ka ɲɛ i mɔgɔɲɔgɔnw ma i bɛ fɛn sɔrɔ o kɔnɔ i bɛ fɛn sɔrɔ o kɔfɛ fɛn min ni e yɛrɛ ma sigi ni a ye donc nin de kɛra o ye ninnu bɛ ɲɛ petini ma don min na u m'a miiri don kelen da kelen k'a fɔ ko cɛnin fana bɛna kɛ sababu ye ka ɲɛ olu ma nka don min a bɛ u sara cɛ bɛ ɲɛ u ma ka u ka fura san a kɛra hɛrɛba de ye u ma parce que a ye degun min ta ka b'u kan ala de b'a dɔn donc ɲuman bɛ nin cogo la an b'a ɲini an balima bɛɛ lajɛlen fɛ an lamɛnbaga n'an filɛbaga an bɛɛ k'an jija an ka kɛ ɲumankɛla ye ɲuman ma nɔgɔn parce que mɔgɔ i b'i ɲɛ kumun de ka i dusukun lami ka se ka ɲɛ mɔgɔ ma o limaniya ala ka nɔgɔya an bɛɛ ye donc ɲuman a sarati fɔ ka ban ɲuman a bɛ se ka min lase adamaden ma ala kɔ mɔgɔ si t'a dan yɔrɔ dɔn donc an k'an jija an ka kɛ ɲumankɛlaw ye an ka hinɛ fana an ka kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ minnu bɛ hinɛ parce que hinɛ de y'a to u ɲɛna petini ma se kun t'a ye dabali t'a ye u y'a k'a ye parce que u y'a k'a ye u m'a miiri k'a fɔ ko petini bɛna se ka ɲɛ u ma don dɔ la ayi u m'o lajɛ u kɔni y'a ye dɔrɔn petini mago de bɛ dɛmɛ in na bi donc u y'a dɔn k'a fɔ a se bɛ olu ye k'a k'a ye u y'a kɛ a ye ala ye hakili di petini fana ma parce que san 30
o tɛmɛnen kɔ a fana nana ye ka fɔ don tɛmɛnen waati min se kun tɛ ne nka se kun bɛ ninnu ye u sɔnna ka ɲɛ ne ma bi se bɛ ne fana ye n bɛ ɲɛ u ma ɲɛnamaya o de hakili ɲuman Ala k'a di an ma a faamuko ɲuman Ala k'a nɔgɔya an ye bi an y'a kanu ka bɔ ka nin tariku de bɔ toujours aw balimakɛ don Amadu Bamiyan tariku in faamuko ɲuman ani leçon de vie min b'a kɔrɔ faamuko ɲuman Ala k'a nɔgɔya an kelen kelenna bɛɛ nin tun ye aw tulo garijɛgɛ bi an bɛ dugawu kɛ aw kan bɛɛ a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma